ambe jamal la duniya dawda bo an kan misidi masjid raja misidi kurami ni ajora dawda bo ke korba min yin misidi ndama ko an ka jo tauhidi ka fo kono sunna ka fo kono komi cogo min kadanye ala de ta ya ka ko ye bi salli fana ala ya ka kalifa min ala kunu futuru ni safo aya be salli misirin kono fajiri de amase kata fari mandala sogoma ina una tara dotoro sola kasrumu kala una kana kaso kono ka dako akalla fi doni misiri kele in kono aye salli wole kamme dora wulila ka salli jita ko ale beta salli misirin kono salli ji mbanna yoro mi dora dara animbora ni ala sonna sini dizeri a janaja be ke masjid raja na misiri nay ni ala sonna mbe ala deli ala ka yafama ala ka hinala cey de pinni na ye nyogondo o ya sorum benke de ye musdunando undo bila nyogo na droka ke salli yoro e anye nyogondo yoro dambe dersula akoy benin tawhidi min fo ibeni sunna min fo ko cidenta nebi kode nti ko bilanti demeli bilanti la bila moshe min niye tiyen bila domi mo folo min ba fuye nedo balma fo kata sa masanse fana fo kata sa amasanse wala ambe ala delala ka hinala ala ka yafa kama ayenni misiri min dite ambe ala deli ala kan ninke sababu ye kan nin sabati malikan ko be jabu nyinin kali sabab min nyinin kala nabo jabi ka kama sadaqatin jariya yi bon min ye sisote baara ye ko ale tun bɛ baara kɛ sisote de bolo ko sisote ɲale ka sara mina ka fara a ka sisote wari kan donc ale nana bɛ sisote tigi kane a ka wari la t'a sɔrɔ an bɛ wasiya juman ka ye nin ko sugu min ye sisote baara ni sisote tigi saratira min na an t'o dɔn dɔɔnikɛbaga minnu bɛ i ka ko ɲase olu ma u ka ɲaɲini ye o fana ye min fɔ an y'o fɔ ko furu ko e ka ko tɛ nin ye yɛrɛ ale ye dɔ de ka ko ɲininka ko ale ka balima dɔ ye kafiri muso furu o kafiru y'u ka laada furu kɔni kɛ misilama furu siri ma kɛ o bɛ kɛ cogo di o tigi yɛrɛ de bɛ lase mɔgɔw ma ka dɔɔnikɛbagaw sigi ka ɲɛfɔ o ye n'u ye min fɔ o ye e ka ko tɛ o ye yɛrɛ a tigi yɛrɛ de b'a ka ko ɲaɲini wa alaikum salam ko k'i ka ito sunna ka fo saya ka sima a sababu fɔlɔ dusukun kalasi ala ye i dusukun kalasi ala ye tawhidi ka sunna ka bato ka ala bato caya k'i dusukun kalasi kelen fulana min ye mɔgɔ ɲumanw ye dɔnkɛbaga ɲumanw ani teri ɲumanw jɛɲɔgɔn ɲumanw i ka olu ɲini i ka olu k'i jɛɲɔgɔn ye min ye mɔgɔ juguw ye teri juguw jɛɲɔgɔn juguw n'i ye mɔgɔ ye baro kɛ e ye tawhidi ko fɔ dɔrɔn a n'a tama yɛlɛma ka bɔ i ma i ye sunna ko fɔ dɔrɔn a n'a tama yɛlɛma ou bien ka telefoni kɛ k'a tiriki ka tile bɔ i ka kuma kɔrɔ i ma bɔ tigilamɔgɔ ma tɛ sunna fɛ ni baro kɔnɔna e ka tawhidi kuma fa man d'a ye e ka sunna kuma fa man d'a ye i da maga salafu kuma na dɔrɔn a y'a ka telefoni don a tilo la
ka yere ke ko ani dobe kuma kaso fu iyere koroso je nyogon juguma tawhidi kari mo munu ye sunna kari mo munu ye uluku ka barnyo ni ka je nyogoy mo ye je nyogon jugu ye sunna manda ye tawhidi manda ye mabola imabula min ye bidiya mo ka wajuli anu ka wojo no few lameli yere korosama ni ba fe kasabati ala bato chaya ika dusukun kala shike ika je nyogon nyuma nyine ko ku je nyogoy dina kadimine sunna kadimine je nyogon jugu ika mabuma chire nyode fo masalu jalisu salih wa jalisu su'i ka hamilil miski wa nafiqil kir chire ko je nyogon jugu je nyogon nyuma je nyogonya ani je nyogon jugu je nyogonya ko abe komi parfum ferela ani fiyan fi fanfiela parfum ferela fule imana dota kadima ube yere na do sabolo ube ina kasa nyuma soro inu kono mi ako fanfiena ni ba koro ima bo akora ni ka finu jani ube ina kasa jugu soro inu kono donc ambe min fo sabati wala donc min ko dama do de do ke tawhidi ni ka ke ala batolay fulan nay bisun kala sha alay sabanna ika je nyogo nyuma ku je nyogo nani na mugo je nyogo jugu ikima bula bidiya mugo duruna fingo fenye bidiya wajulu kila ka wajulu ko wajulu ikanu lame ahli sunna wal jamaa ala fahmi salafu salih manhaji salafu salih ikatoka urude lame donc nunu be ke sababu ka hada model sabati ka sunnaka ala kan sabati sunnaka fosaya imam na maliki yode fa ko man mata la sunnati mata ala khairu kulli akoni mugo sara ni sunnaka ko sara hera beka ni sara sunnaka akwai sara hera beka dondo la salafu salihu do ateri de banna anana dusu kasila fari fagala ko mun bi la fari fagala da kon teri ke de banna bi akwa fatura sunnaka ko kana joro akili kana dusu kasi kana hammi tanta fatura sunnaka ahmad ibn hanbali ko man mata la sunnati mata ala alkhair kunu mugo sara sunnaka sara hera ka ala kan sa sunnaka ko ka bange ba fure munye ko ni e ka bange ba fula ko kafiru de do e wolola ko to kafira de la me e yere na na tubi ka ke islamai ne ube fatu wakati mi o yasro e islamade ya le ube do ka ciela wa ci den ko silamate kafiri cieta kafiri te silama cieta tanke fatuli be ke wakati mi e fitini de tunye kafiri tubira ke islamai fatuli be ke wakati mi ayasro e islamade ulu ye kafiri de inu te nyogon cieta ko do ko almamu do bu bolo juma o juma abe dume ko gabo abe dume sudara sariyala ani hale ata ko be chogodi basi ta ka ciden ka sunna de do ni mogo min dumira kan ta fo bidiya mogo do anta fa ye ko juguke me don ko ko akade ika bila juma o dola akaka ika bila juma o dola mogo kana jate ko wajibi de do fo juma fajiru ka kala akaka juma o dola ika bila puru ka do ko sunna de do ani fana ika hada madun ka degu ani hada madun ka feun jatella mina don dola mugo do be basur mugo do be jamala don dola degu nendo suratu sajda ni halata ala lisan kalali ba degu ibe ulu be kolosi parce que tumamu ciden ko dola don do ma ko nyike ika mugo kalimami me ede ka ika jamaka mugo la fule wulaje e ka wulu nomina ijanto ika jamaka mugo la fule ndela ni kera almami
yere ka fanga intellaje mogo munun bi kofe ni fanga be wulula ake ajanya wulute laje de akoy kam kofe mogo la fulun de jatemina bana bagato munun be wulude jatemina de wujurato munun be wulude jatemina munun fanga gola ute jatemina yere te jatemina donc atigi kan nin kurosala mais sinon ka duma kanta fu ko be bidiyala no ma ka to e don do la wode kani wale tata nyinin kale ko be tawhidi foli minna an kana sege an kana lafu an ka fode parce que fen min do ma famu jamana kono hari ni fen kurate fen do ma famu jamana kono akato ka fode ni ala sonna awunte sega fole la ante lafa fole ni tawhidi te fente yo ni tawhidi yirete bato la bato te anyode fo abe komi ni salliji ta itara sugune ke salliji cinyana cogo mi de ni tawhidi te bato la ni siriku ko ni be bato la bato ciyale no cogo de la bato to wole ko bato ni tawhidi tala ci de mi de ma santani saba de kya santani saba ale min ye ci de ne wahu be jigaka yala le ko kam makan ka wudila wala filani wala hade ni nyogon ciya wahu be bin jigani ale minka amma fo yoronin kelen kam makan ka wudila wala ha ani wala filace santani saba ayo de ke tawhidi forira kam mo wudila donc hada madum be wele ke kata o cogo de la ko ni ala sonna anta fi anka shigo da anta fi anka la fola ambe ala de delala ka sini kena dam aka ni dusu kalashi ni tawhidi te fe foite ko washa ka juman bambolo ko an kuma na hijabu ka sariyaw ka harisa ko marasa munun be hijabu suudo nati ko go fere washa kam mun bambolan bora odela ko lagadi wasayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum taqullah am be kasira lanye ala yan nyamara min an ka ala yan fatanya ka bo min an ka to o kera e muso min beta hijabu sarati masabati minna isra alanye e kaado ko dombe na ini foite bonin jankuno ni ka kasangete o kabila be ka hakkilila ko dondo de bena ni janyana mayen kono ni foite bonni kasangete e pinkelinde beta danka kaburu kono nala mo site farinkaye mimbe farinkaye o yanka baranyuma doronde ambe kasira alanye an kan nunum bila yan nyekoro e kera musoyo e kera cheyo e kera jago kelayo ibe mina munun nati be mina munun fere isra alanye ko ibe ni wori munun ni nafulo nyini ni du munun jo munafulo munun be bankilo ini foite bo janko ni kasankete kasanke jema wode be meleki no doronde bogo iba tobe toy ini mimbe tado ka mimbe fareka ini ka kasanke ka kaburu kono woyeye alabato munun kede ala ka nyamar kam munun batora haramu munun toraye wulu ka nyuman de be fareka kaburu kono be kam mirin ni na kam makran ni na ka tasinin ni nin kera min bi diskun kono ewa abeke sababu ki de be sir ala nye ko munun mani bu toy bo kon ni kahul muta adonna dina ko sababu juma haramu ne sababu juma ni kahul muta sebo tunkere ubeta jahadu yorola unu ka muso uteta ubeme jahadu yorola udom muso nege bumina donc atun daga riya islamiya kun folo nu be yoromi ka muso furu nu ka tama hakke banne uba bila uba tun ka jamana la ubena me qaybara do hadisa ali ibn abi talib me shiyaw de ben nikahul mutad la daga ali ibn abi talib
hadisa min yere sabatira kan nikahu li muta haramuya ali ibn abi talib da ya mafula kaba ko tin ni aw ba fu ko be ali min no fede bon nin chama be shew bolo fana nikahu li muta fule aka hadisa bora ali ibn abi talib de fe ko haramu rendo kaybara do cidenya haramu ya fo kata kiyama ko atela daga nyawlu mun ko kulu be ali de no fe wulu de ba ke wulu de ba la daga fana kaba ko afulana ku fi saloli fula a hadisa ma fulana kabo ali ibn abi talib de boro shew banama shew teso sabana min alkab kabu yede kolo min fule nabe ewa esen fara ani gelengala ni nyogon che kerefe shew bolo uluko kabu yede isen fara kolo min be ya ali soso ni fana yerula ali fana hadisa inna ti cidenya kabu kede bebe al kaba kurdo yoromi donc bafu be ali nofe me hadisa sahalun sabatira ali boro ko do la ulu toka donc nikahu li mut'a qaybara do anif ewa farimi maralemba ambola sogotun daga lendo qaybara do ne nunum be haramu yara anka sokono fani asogo haramu yara do ciden ko min nikahu li mut'a a haramu yara fo ko ta qiyama ko atela daga donc islamiyya sariya ya haramu ni mogo ya ke si sai be janiya de la ayaw nana ka haramu ya hadisa sahalun be ka haramu ya ko furu ɲɔgɔn ma fula aw furu ɲɔgɔn na ka kɔrɔ ka sɔrɔ a bɛ bidiya kan komi jamana mɔgɔ caman bɛ cogo min fɔlɔ la a tun tɛ sunna don aw bɛɛ tun bɛ bidiya sira ninnu de kan mais ala nana kɛ kelen ye silamɛya faamu ka sunna faamu ka sunna ta kelen bɛ a ka bidiya la ko i bɛ sabali a kɔrɔ de ka taa dɔɔni dɔɔni ou bien i b'i ka furu sa bidiya ye cogoya fila de n'a y'a sɔrɔ e bɔra a tun bɛ bidiya min kan ni e ye sunna faamu ye sunna ta bidiya min don ni cɛ b'a kan ni muso de ye sunna faamu cɛ bɛ bidiya min kan bidiyatu mukaffira ni bidiya de don bidiya min b'a la kafira de ka labɔ silamɛya kɔnɔ komi ka taa suw jiyara kaburu kɔnɔ ni kantigɛli fɛnw ka taa ka kantigɛ kaburuw la ou bien ka sujudi kɛ kaburutigi ye ou bien ka dafalen kɛ kaburutigi ye ou bien ka dama kasi ni kaburutigi ye n'a tun b'o bidiya sugu de la e tubira ale ma bɔ a la i ka furu sa kafiri de don kana to nin cɛ bolo dɛ parce que a ka bidiya shirkul akbar mukhraj min al milla fulankafuya kunbaba de y'o ye min b'a labɔ silamɛya kɔnɔ n'a ma tuubi e muso tubira ka tawhid ta ka sunnata i ka furu sa bidiya cogoya filanan bidiya to khairu mukaffira bidiya b'a bolo bidiya min ma labɔ silamɛya kɔnɔ komi fasikiya ewa ni banni kɛra tile 3 sarakati bɔ tile 7 sarakati bɔ tile 40 sarakati bɔ nunu ye bidiya munnu ye bid'atu mufassira bidiyaw de don ni bi ke fasiki ye kabaira junubu dɔ bon n'a tun b'o de ka i tubira ka bɔ la ka kɛ sunnamɔgɔ ye ale b'a kan donc i bɛ se ka to ka kɔnɔnandiya kɛ ka duwawu k'a ye ka bilasira ka kɔnɔnandiya kɛ la ala n'a kanda bon ale bɛ ɲɛ min fɔ dɔrɔn e b'a fɛ k'i ka wari falen i ta taxi la i b'a fɛ k'a ka wari d'a ma wari misɛn t'i bolo i taara bitigitigi dɔ fɛ ko nin 1000 min na i bɛ 200 di ne ma n b'a di taxi tigi ma o bɛ cogo di nin tɛ bɛn tant que wariw bɛ falen ɲɔgɔn na i t'a filɛ n t'a filɛ yaddan bi yaddi a kana kɛ ko e b'i ka 1000 d'a ma ale bɛ dɔ di e ma kɔfɛ e bɛ t'i ka 1000 wari misɛn tɔ t'a bolo nin ye haramu de nin tɛ bɛn nin ye riba nasiya ni riba nasiya de ye nin ye
ciden ko aka falen kede ya dambe ya di mislam bi misli no be ye sefa kelende o be kan wakele ro wakele wor misede kadima fulanna ka ke bolo ni bolo nta fule men ni chogo ni nye iribare atebe bo ini ka wakele beta ika wakele ina ka sage na ko falente awi ni ka domba ga do afwaye keme fula dima mbadi taxi tigma ko fe ni nyin ka wori falen bena ni ka keme fulay ini ka wakele beta de kana to abolo ube mbe ka karante to ube mbe garanti to ibolo ni madana ni ka ini ka wakele beta ni ka wakele fale bena ka keme fula dama me atebe ka wakele to abolo ka keme fula ta ko ko fe bena wori miseta woye iriban ne shiatebe me don ko ko ni mbe be sa ni fere de la e tara minando de sabitigi tigi bolo o akon minay nye keme fula de ay ko wakele ndebe ne bola ko wori misente de ni minan tigi darila biti tigi darila akon minan ta tanay ni ka wori fale ibina ni ne ka keme fulay muskilate ni nye fenjele nye mo ni biti tigi ko nete sika minan di ma de foy kan ne ka wori de di biti tigi fana ko fana ko wakele ndo akwa falente nina abisika minan dima wakele na hakke min ba bula ba dima ka wori mse to be to abolo ni fale masura bolo ni minanye ewa keme segi keme fulade ni wakele ndama lete keme fulade bola ka joli ni wakele ndama eni minan tarika joli torafe keme segi no semira rahimahullah ka kitabu kono babu اللقاء باب المفتوح أكون يرو لنيم منande basitenina abekomi ka kemeshegi min toraye abekomi atoraye abole komi khalifa ko febeti ka kemeshegi ta tanke fere de kera basitola mais ni falende do akana fara kabo nyogo na kadro mekelento e ko enin wakelen ale ka keme fula de be ela eni wakelen nana ko aka ka keme fula bola ka ika keme segi sagima basi tenina o ko wari munun ciyana ko fale nyogon na don ke ba ko ni wari ciyana choko tanka be du aka bara mabbi bara be kenaye abedo shirikara sura ni tara bankilu ba min abe mina kaddu bara be kenaye ate daga ku fale ku chaya nyoma ni bata fale bankila ta fale bankila me ate daga ku chaya nyoma don ke ba ko wori korole mun ni wori kurami na bu chaya nyoma u chaya nyogonye o yede wori koromin ka bara bana jamana ya ka bara bi ka fo ni wori sugu ate mina tuguni anya sanse nina wori te du ate mina sirikara sura ate sika du don ke ko kera ko min mina le yere kera ko min mina le yere kera ko min papier sisa masala faramali obe duwa ni faramali bi be min bolo sisa abe duwa abara binna sefa de be donc ni o faramali bi chamanye mo min bolo iko nunu ni souvenir ni makobe nunu na mbafe kusa abe daga ku chaya nyogona wori te tugunio minande do sisa papier do abe daga ina ko fere nyogona na benna min na ku sabolo wala wori korole munu ni don ko ko iba sa ku chaya nyogona ko ate jate wori abe ko min mina ni sugude do me tanke sefa to bala harbi abe du famama akabara bi ka bo sirkara sonna donc sefa de do wori de do ate daga aku fale ku chaya nyogone bo ko foto ta ani filimenu tarfora be chogodi cidon ko kullul musawwir fi nar ako foto ta labbe be jannaba tasuma kono cide ma foto bo foto mo ta rabu kamme ka cide mo ako foto ta labbe be tasuma kono foto ko ni ma fende do ka foto ta ko kullul musawwir fi nar hadisa dola ko inna sadda nasa ajaban al musawwirina akum mugum min kalla jabaka geleni be khiyama ko foto ta lawde do cire ma foto bo foto la de
n'i tɛ photo min na kɔni fara photo ta so jɔlen photo ta iri photo ta basi tɛ n'i tɛ minnu na mais n'i ma fɛn photo ye haramu de ye a kɛra sa wa a monimalama de jɔra suma b'a la wa a kɛra sa i y'a deseni bolo de ye wa o a kɛra sa de i y'a ta ni kamera de a kɛra sa i y'a ta ni filime ni telefoni de a bɛɛ haramu a bɛɛ haramu silamɛya sariya la isisinaw tɛ dɛ mɔgɔ minnu b'a fɔ ko kamariya photo ninnu ko photo tɛ n'i taara photo tala ma i bɛ mun f'a ye haja min mukabara Sheikh Abdallah Bumbaji ɲininkara ko dɔw b'a fɔ ko kamariya photo tɛ photo a ko haja min al mukabarati a ko nin ye yɛrɛ bonya de ye k'i yɛrɛ bonya kɔlɔw kan ni e taara ko ewa photo tɛ ni e taara i b'a fɔ cogo di i b'a fɔ ko photo ta i b'a fɔ da ko nan jamina i b'a fɔ ko photo de ta photo de bɛ wele a la ciden de ko kullu musawwir fi nar a bɛ wele photo de don awa ko ayi ko e photo tala ko desekɛla kune a ye baara kɛ minnu ye monument de la a ye baara kɛ komi kamera bɛ min bolo ko o ye biton de ta dɔrɔn k'a bila ko a ye e ja ta ko a ma baara kɛ Abdulkarim Kuderi ko n'i ye pistoli biton ta k'a bila a ye mɔgɔ faga pistoli de y'a faga an b'i fɔ mun na an b'i fɔ ko mɔgɔ fagala de o ni nin fana ye appareil ka biton ta k'a bila a ye photo ta e de tɔgɔ ye ko photo tala ni mɔgɔ ye marifa ka biton ta k'a bila n'a ye mɔgɔ faga a bɛ minɛ ko mɔgɔ fagala de cogo min dɛ ni e fana ye biton ta k'a bila a ye mɔgɔ photo ta i ye photo tala dɛ i ye photo de ta u ko fana ko kamera photo ko a bɛ komi dungare de minɛ ko ni jɔlen bɛ dungare kɔnɔ ko i bɛ bɔ a la Sulemani Orehili ko dungare ani kamariya tɛ kelen ye quoi a ko dungare tɛ komi a y'i ja ta a y'i photo ta a ko i yɛrɛ de bɛ dungare in kɔnɔ dungare de i yɛrɛ jɔlen bɛ dungare kɔrɔ i yɛrɛ de b'a kɔrɔ ye n'i yɛlɛla dungare i bɛ yɛlɛ a kɔnɔ n'i bolo ta i bɛ bolo bɛ ta a kɔnɔ n'i bɔra a kɔnɔ i bɛ ye wa mais a ko kamariya ni photo tara a bɛ ou bien a tɛ hali ni bɔra a kɔrɔ a bɛ ou bien a tɛ a bɛ o tɛ kelen ye ou bien dɔw b'a fɔ ko a bɛ komi n'i taara i jɔ ji kun na ko n'i ka suma bɛ ji na n'i bɔra ji in kun na suma bɛ yan mais a bɛ kamariya kɔnɔ o ni hadamaden ko i b'i ka hakili de kɛ ko i bɛ fɛn dɔ don nin diinɛ kɔnɔ a t'a kɔnɔ hakili wɛrɛw b'a bɔ a kɔnɔ nin diinɛ ye dalila de koyi nin diinɛ tɛ hakilina ye hadisa sahalen si tɛ mɔgɔ si bɔlɔ ko ciden tant que ko photo haramalen don ko ciden ye kamariya photo ani photo tɔ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ hadisa bɛ min bolo nana ye kɛ ni ciden tɛ kamariya dɔn ko a bɛna ciden tigi ala t'a dɔn ko kamariya bɛna mun na ciden ko kullu musawwir fi nar ala ma jibrila cɛ ma ko minɛn dɔ bɛna kamariya dɔn photo ta la o fɔra ye wa tuma min don nana ciden ma ko nin dɔ na kɛlɛ la sisan u ye n faga n bɛ taa min a ko arijanna a y'a ɲɛsin ko a bɛ taa don kɛlɛ la tant que ko dɔ bɛ yen n'i sara o kan ni seeresuya tɔ yafa n'o bɛ yen ala ye jibril ci ciden ma ko taa fɔ a ye ko juru sen t'a la dɛ taa fɔ ciden ye ko a filɛ ka min fɔ cɛ ye ko n'a sara a kɛra seeresuya ko a ka juru bɛɛ bɛ yafa ko juru t'a la dɛ ni wali juru b'a kan na k'o t'a la dɛ jibrila nana fɔ ciden ko ka cɛ wale a ko sagi ka kuma la cɛ sagira la awa ko i ka juru bɛɛ yafa illa dayna qala li jibril anifa a ko i ka juru bɛɛ yafa ni sara seeresuya la fo ni juru b'i la dɛ a ko jibrila nan'o de fɔ n ye sisan mais mun na ciden ko kullu musawwir fi nari kamariya photo ala b'a dɔn u bɛna mun na ma jibrila cɛ ma ko kamariya photo sen t'a la ni ciden t'a dɔn k'u bɛna ala b'a dɔn u bɛna u bɔra la wa hadamadenw ka kan na gɛlɛya ba an ka karamɔgɔ minnu b'u danbe ka taa dawa ni dɔɔni ma nin photo ko fana la u y'a ladaga a filɛ ka kɛ masiba belebeleba ye jamana kɔnɔ a kɛra sa hali photo min don dɔɔnikɛbaaw ma ɲɔgɔn sɔsɔ a la mɔgɔw filɛ k'o kɛ k'u ka monument photo dilan k'a jɔ o filɛ ka kɛ karamɔgɔw yɛrɛ ni minnu b'u danbe ka taa dawa ma parce que karamɔgɔ ni o de y'a to jallatul alimi ni karamɔgɔw yɛrɛ ye sira bila foyi man jugu n'a ye Umar ibn Khattab ko a bɛ diinɛ buruja de
ako karammogo yere ka sirabila be dina guruja de o dina guruja de be fule jamana in kono ya tanke mun bu damme kata karammogo yani dawani sunna ma ulu yere photo la daga de ewa a photo masiba fule jamana in kono don yi be photo de ka mogo ka photo ka ke belebele baye ka dilo ube sujudi ka koro be jamana in kono e karammogo be se ka jo kutuba la kibo baliya e min ko fente photo la e sire be se ko bali parce que sababu ye o de yato ko do be karammogo ko la daga ube ko mako ko la daga kolo belebele ba de bala kolo belebele ba de bala kasara belebele ba de bala karammogo mununu ka photo tali daga ka dersu ke ka jabu ke fente photo la ni photo sugun photo ke cadre kono ka sujuru ka koro e be se ka mun fatige e yere ta dirolen bi ka salon kono e yere ka e wa ta be mogo bolo telephone kono donc an be min fo ni darura photo ute carte d'identité photo munu be passeport ne ka sago tula photo munu be wori lo ka jiba kono ne ka sago tula o ba fo ni darura photo ni nunun te Sheikh Muhammad bin Salih Seminu be nu ba fo ko ako kamera photo te photo ya ako ka photo ta ka dilo ka so kono ube album ako haram ako ki ka photo ta ubi ki terto photo ubi ki ba photo muso photo lili jikira purun ka mara in ka miri na ka tasina ko haramu lende do ko be mugo min bolo ko ni ka kuma me ta farade ube ka ta jani haramu do ka ta photo mara ko be miri na ka tasina karamo yere do bu dambe ka ta dawani fe ni taru ka saro kono do a yere photo a fa photo a ba photo alikaba korofana do yere photo ka ke kadire ube nunun de bu dambe ka ta dawa ma silamiya kono ka jamana kono o silama sugu betami alaka kisan ka talakan tanga ande min fo ababu da falembe riyadu salihina kono imamu an-nawawi hadisa min na tala be hadisa tambo photo haramu yele ni ansera babu ma awa isi sinaw tala sauriya ka karmo ba bele ba mahamudu tare sinkete dondo lamba ka dresul lame do ba fi ka photo ta ko ya akhi la tatasawwar fa inna suratu haramu laysa fihi indana sisinaw akombal make kanin photo tare an bolo photo ya haramu de photo ma bo photo la an bolo be haram so abdallah gumbaji nya sabele nya bolo akun mugo abese kan ne ka kuma photo wucari min ni mugo moyin ka kuma cari kin ka photo fara ka mo la daga ye kin ka photo ta ka fara ka kin ka photo bila anofe mo la daga ye de donc mbalma photo tay haramu de ni darra photo to kamariya photo do wa adesara ni bolo a monima do telefoni ya taw ni darra photo ute photo beye haramu de ni ma photo koni سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك الحمد لله رب العالمين الحمد لله ولي الصالحين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها المسلمون اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمه الظاهرة والباطنة قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه